DMS TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ni ɲankuma bi ye tarata ye mai kalo tile 24 san 2022 a ka kunnafoni min lase aw ma bamanankan na DMS TV ka nin y'o kɛnɛ sigili aw bisimila. Fɔniya daminɛ la an bɛ taa Buguni an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye Asimi Goyita ale kɛlen don ka furaji segin dayɛlɛ jamanadenw ye min ye Buguni ale dugu dɔw sɔrɔ ni o ye Mene ka kɛɲɛ ni mai kalo tile 23 ye san 2022. Mɔgɔ min bɛ o ko in ɲɛmɔgɔya la n'o ye Colonel Asan Bajalo Ture ale tun bɛ o furaji in dayɛlɛ yɔrɔ la. Dugudenw kɔni nisɔndiyara u ye foli ta ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa sɛgɛrɛ nin ko in na kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso ni denmisɛnnin olu kɔni ko k'olu tun bɛ tagama caman de kɛ walasa u bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na ko nka Ala ni furaji in sababuya la ko nin ye caman bɔlen o la. Min y'an ka minisiri min bilalen don an ka sirabangako ani bolimafɛnko ɲɛnabɔli la ale kɔni ye tagama min n'a taara Irisi dugu kɔnɔna la ni o tagama in kun ye min ye Irisi ɲɛmɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ don a ye cogo min na min y'an ka terɛnboli sira ye o bɛ se ka labaara cogoya min na musaka minnu kan ka don o la Irisi ɲɛmɔgɔw kɔni ye a laɲini ko u bɛ na an dɛmɛ o la terɛnko ɲɛnabɔli la ani terɛnboli sira ani terɛn minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni olu bɛ boli ni courant ye. Bolonɔbila kɔni kɛra o sɛbɛn in na ka kɛɲɛ ni mai kalo tile 20 ye san 2022 donna a nataw la Mali bɛna se ka terɛn ani a bolisira sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la. Kalanso Galsin Mama ale ni Fatumata Timbo ni o tigi ye Baba Nanjo ye ni ale kɛlen don ka kalanden 300 ta kalanden 300 min ni se tɛ u somɔgɔw ye ko u ka kalansara Baba Nanjo kɔni a laɲini ka dɛmɛ ta ka lycée technique ka ale sɛgɛrɛ ni o dɛmɛ minnu kɛra kalan tɛ se ka taa minɛ minnu kɔ o kalanminɛnw kɔni taara ka di kalandenw ma minnu bɛ ka mati ale kalan kɛ min ye lycée technique AM ɲɛmɔgɔ ye o kɔni ye foli ta ka Baba Nanjo sɛgɛrɛ a ka nin waleya in na ka a jaaru ye kosɛbɛ. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa an ka kɔkan kibaru la Niger min ye Niger jamana ɲɛmaa ye Mamadu Bazume ale kɔni ye a ka finitigi caman bila ka bɔ baara la k'a sababuya kɛ min ye dangari tun bɛna kɛ a ka fanga la. An bɛna an ka bi kunnafoniya laban ni dusukasi kunnafoni dɔ ye min ye an ka jamana farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye olu kɔni dusukasilen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Samata Sɛgɛw barisabula min ye Yɔrɔ Njayi ye ni o tun bɛ tugu an ka Samata Sɛgɛw kɔ ka taa jamana ni jamanaw la o tun ye Samata Sɛgɛw kanubagaba dɔ ye ni ale tun bɛ supporteriya kɛ an ka Samata Sɛgɛw nɔfɛ Ala y'a ka jɔnya jira a la ka kɛɲɛ ni lundi ye mai kalo tile 23 san 2022 Bamako dɔgɔtɔrɔso dɔ la ni o ye Gabriel Touré. Nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na DMS TV ye min fara ɲɔgɔn kan ka da aw tulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.